bena kuma dama dama fo ka chirurgien fo ka fo ko mogo min jolende unyana wana ba to korode do abe sambi sababo chirurgien do ene soigner ayene soigner togo ya Karim Kumare et nale kunte kumbe gelade salo fana le 9 août ne banana beba kalama mali docteur de en soigné ye fraqué mata kenema kuma donc chirurgien ka congrès ne kunte se kanjo ni mana woli mando kufo ola parce que ne u ka banaba mogo min korelen a banaba to aflana kuma ko ulu be bara mina mali kono bara ni a place ka boko ju ina fo comme soda su be kelela ulu fana ki jojo yara ka mogo soigner nu ye mogo soigner nu ye mogo frake jamana deun nu frakela soda su be keleke Sénégal be senem ke nu fana ka frake donc bebe nyogon dafa pour que jamana ka se kataji tela ka kuma dama daw fo ka fuye ko yelama minu be jamana kono CEDEAO be ka embargo ta jamana ka kuma CEDEAO de abe wolo domina embargo kuma kuntala a confera ko communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ama fo communauté politique où ya de là en 1975 Mali kumba ka mgola minu ya de là maintenant utla ka fendo faraka ko politique sera ke ni ko manya jamana ko nsia do beta biunka nkuma kuku yera koloshi ubina malika ama foy nyuburu parce que jamana do nuuli la ka fendo nyini ngali min be malion fe uya fo kalo saba kalo nani gele min be jamana kono so da suma bo konsa kazen la ka fanganta una na fanganta ka jamana kishi jamana kana kie ngali bo min be jamana don fe ube ku waliya kolekele ay kalaminausa du de la corruption a besena réforme kera constitution kera assise kera accord fana ambe ka waliya doni do ba fenga kele wuli anta fa kele wuli donc ni ya jatemine malion be fe wo fe nyini yani fanga kelema gouvernement beaucoup de ke donc mogo se ka fo ko soda suna na fanga doron de nyini malla en tout cas mali konte soda suna na ka peuple ka kele dafa mena jamana wera la ne ko uma ni ya yelema bu ke jamana la kana baliya de ba ke yor chamala mogo besa village besa sa mogo biduru keme fanga de se foila o de ba ke jamana bembu wuli par exemple au Burkina président Kumbe magashima asoso mais insécurité de nake o kelembe fana be Niger Guinée ya soro ye do framandaka o fana coup d'état constitutionnel kam ko faga ka to fangala mais ni civil do uta kuma fo tanke min kadi kenema mogo ya bake ba fo ka to fangala africain ko kute soma tuguni ni na fangala ibe baraki ka jamna dewi ni te barakuma uli yerbe wuli ki gen ka bu fangala CEDEAO tala oni tala surtout que CEDEAO be mesure mininta ute sharia kono CEDEAO sharia la yoroshi ama fo kube se ka embargo ke atala Nations Unies uye convention que Mali a signé 1987 jamana minte bokoka a interdit l'endo embargo kataka uyo asoso aflana CEDEAO est né à la communauté des États de l'Afrique économique. Na ye frontière datu économique tuguni. Et puis fendo be mimbe ngo dabaliba. Abe embargo ka jamana datu ka frontière be datu. Agoko président ni ministre des Affaires ka yu sanctionné. Mais na ye président ni ministre de la défense sanctionné. Ani jonne be ko. Abe tla ka bu ka yoro datu. Et puis agoko be avion takana. Mais ni aw yere yoro datuko anta wuru so atuko nanga jamana kono donc o debe se na Niger ko Nigeria ma kuku jija kunu anga gouvernement tara ministre de la défense tara kayirula kuka soda sur la belendo ne ba fo kayira ko politique sera fana la an fana la belendo
fɛn o fɛn n'an bɛ se ka fɔ jamanadenw ye pour que k'u yɛrɛ ta u yɛrɛ ma parce que diɲɛ bɛɛ ka Mali lajɛ sisan Afrique bɛɛ ka Mali lajɛ donc ni minnu b'a fɛ vraiment bɛ se ka conseil d'u ma n tilala k'a fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye ko vraiment u ka lajɛ u ka bɔ embargo kɔrɔ la u ka jamana baara dɔrɔn ka taa ɲɛ embargo u ka dabila a tɛ foyi ɲɛ jamana cɛ a bɛna CEDEAO kari parce que mɔgɔ minnu bɛ k'u pousser embargo la u b'a fɛ CEDEAO ka tiɲɛ CEDEAO di ma pour que jamana wɛrɛ ka tiɲɛ donc o ye kumabaw ye ne ye min fɔ n tilala ka dɔgɔtɔrɔw fo k'a fɔ n'u bɛ se ka dɔ bɔ grève la vraiment o bɛ diya n ye parce que transition waati la o tɛ grève waati ne ɲininkali k'u fɛ vraiment u k'a lajɛ ka dɔ bɔ grève la.